على الله توكلت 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 على الله لما صلى توكلت على الله وينبون بدي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سمد لما صلى توكلت على الله وكم جيجي دك فما الله توكلت على الله دليل فما الله دو توكلت على الله على جينو دبا فما الله دو توكلت على الله أنا مديونا فما الله دو توكلت على الله دني فمتيك دلي ما صدو توكلت على الله وكموني ينجي سمي دلي ما صلى توكلت على الله على كلني فمتيك توكلت على الله توكلت على الله an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn radio star fm Bamako ani Sikaso ka ɲɛmaaba fo n'o ye Alasani Mulayi Ayidara ye radio tɔ minnu fana sɔgɔlen no an n'a bɛɛ lajɛlen ta don kelen ka bɛɛ lajɛlen tanu min ye star fm ye an b'a ɲɛmaa fo a n'a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ani radio minnu ni bɔlɔlɔsira minnu tugulen no an na bi ye juma ye tubabukalo tile 8 marisi san 2024 u ko bi ye muso tɔgɔla don ye Amara an ye dɔ fɔ kunu bi an na musow to k'u ka ɲɛnajɛ kɛ parce que dɔw bi ɲɛnajɛ la dɔw bi kungo la dɔw bi guada la dɔw bi kɔlɔbɛ la dɔw bi ɲani na dɔw bi degun na dɔw bi kɛlɛ la dɔw bi dɛsɛ la dɔw bi bɛɛ lajɛlen musow tiɲɛ na marisi kalo n bi fili dɛ a tile 8 muso minnu bɔlen n'u yɛrɛ kalama olu ka wiwihasi don nda Amara muso minnu bɛ yen n'olu ka ca n'olu yɛrɛ ye musow ye n'u cɛsirilen olu kɛtɔ ka wimarisi dɔn fo n'u ye duguba sɔrɔ dɛ Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma Amara kurantigɛ ko n'Ala sɔnna ma ko dɔ bɛna na bɔ a la an na dɔ fɔ o la an ka wolomasiri tabaw n'o ye sɔrɔdasiw ye an na dɔ fɔ olu ka ko fana na sariya baarakɛlaw olu ka baara taabolo ka taa fara présentation de vœux min kɛra kunungo ani sogɛli ye laseli min kɛ an na dɔ fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na Amara bi jumadonya ba in na n'o ye lahɔrɔma don ye bato don do yafaɲɔgɔnma don do Amara dugawu minɛli don do sunkalo makɔnɔ fana juma laban do an b'a ɲini jabaru masa fɛ ale min ye ko bɛɛ tigi ye a ka hɛrɛ ɲɛsin an ka jamana ma a ka lafiya ɲɛsin an ka jamana ma bɛɛ ni kelenya ani ɲɔgɔn faamu ni koto ɲɔgɔn tala a k'o di an ma an yɛrɛ ka sɔn an ka dɔ kɛ an yɛrɛ ye an k'an jija Amara maa ti da maa la gansan dɛ maa ti fara maa la gansan maa ti tugu maa kɔ gansan o de la n k'i ma n ko waleɲuman man ka ko sɛgɛ ji la nka Amara batigɛ kurun fara cogo o cogo an b'u fo ale sigiyɔrɔ kan ka sɔrɔ a kɔnɔna na anw kabini fangandaraki kɛra mun bɛ maaw da Mali kura Maliden kura Amara anw ko an n'an jogo kɔrɔw ka kɛ ka Mali kura kɛ a bi gɛlɛya dɛ bi an ɲɛ b'a la k'a fɔ an ka suguw kɔnɔna na min kɔni ye minɛnw ye u n'u nalen don nka sunkalo kɔnɔna na Amara
bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maaw u ka sannifɛnw bɛ caya dumuniw bɛ caya mɔgɔw ka magoɲɛkow bɛ caya kosɛbɛ wa o de fana ye anw ka sɔrɔ yuruguyali waati ye an'an ka sɔngɔw gɛlɛyali waati ye ani ka degun ta ka ɲɛsin an ka maa wɛrɛw ma o waati ye an dun bɛɛ lajɛlen ko ko anw ye silamɛ ye dɛ a mara hali alamata tamaro ni den kelen k'a di nɛn kan n'i ma dɔrɔmɛ 5 bɔ yɔrɔ dɔ la i t'a sɔrɔ 2 dɔrɔmɛ o nana kɛ den kelen dɔrɔmɛ 10 ye yɔrɔ dɔw la kɔlɔsi bɛ ten jinimere bɛ ten jisuma bɛ ten nalafɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ ten sugu yɛrɛ kɔnɔna na bi maaw kɛlen don k'u labɛn ka minɛnw mara ye ko ni waati sera u b'u labɔ amara anw dun ko k'an ka yɛlɛma n'an bɛ taa malikura sira fɛ n ko yaasa min ye jamana ale bɛ se ka ɲɛda kura ta nka anw yɛrɛ ka yɛlɛma bɛ min ɲɛmaaw tɔgɔ bɛ anw da su ani tile amara don o don i b'a mɛn anw de da k'a fɔ ko a degun bɛ an kan an sɛgɛnnen don an ɲaninen don an tɔɔrɔlen don nka anw minnu yɛrɛ bɛ yen an ye mun kɛ yaasa yɛlɛma ka na an ka jamana kɔnɔ amara e bɛ se k'a fɔ ne ɲɛna ko baarakɛyɔrɔ caman na bi ani yɔrɔ caman na bi ko maaw kɛlen tɛ ka kuran soɲɛ ka kuran lasigi ka kuran kɛ u sago ye amara e bɛ se k'a fɔ ne ɲɛna bi ko yɔrɔ caman na bi ko potow bɛ yen minnu wari bɛɛ lajɛlen bɛ don énergie kun adama e bɛ se k'a fɔ ne ɲɛna bi ko anw ka sugu kɔnɔna na ko kuran minnu bɛ taa olu kɔnɔna na k'o bɛɛ lajɛlen taara sariya sira fɛ anw de ko k'an ka yɛlɛma an de ko k'an bɛ fɛ ka faso kura sɔrɔ an de bɛ k'an disi gosi su ni tile ko jamana ka yɛlɛma ko ɲɛmaaw ka yɛlɛma k'a sɔrɔ anw jogo yɛrɛ ma yɛlɛma amara n'i ye anw ka ko ta k'a lajɛ dunko juguya ni yurugu-yurugu o ɲɔ ɲɛli an ka jamana kɔnɔ anw bɛɛ lajɛlen de sen bɛ a la polisiw b'a minɛ gendarmew b'a minɛ gardiw b'a minɛ anw jumɛn de la k'a fɔ don kelen k'an t'a di k'an ka taa n'a ye sariya sira fɛ an ka motow mana minɛ an ka mɔbiliw mana minɛ an ka nɛgɛsow mana minɛ an ka fɛn o fɛn mana minɛ an k'an bɛ fɛɛrɛ ɲini ka an yɛrɛ ɲini joona yaasa an ka se ka taa ɲɛ o yɛlɛma o ye jɔnniw ye o ye anw yɛrɛ ye amara mun bɛ ka an sɛgɛn tuguni an ka kalanko bɛ cogo di dutigi jumɛn bɛ yen bi ko bɛ denw ka kaye minɛ k'a lajɛ dutigi jumɛn bɛ yen bi ko b'a denw ka kalanso yɔrɔ dɔn dutigi jumɛn bɛ yen bi ko bɛ wuli ka jɔ kɛ k'a lajɛ kalan na n'a sɔrɔ denmisɛnninw bɛ taa n'u tɛ segin amara an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na furakɛliw bɛ kɛ cogo di furakɛlikɛlaw bɛ cogo di maa minnu bɛ yen n'olu bɛ maaw furakɛ olu ka ko bɛ cogo di e ye dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna dɔgɔtɔrɔ ye e ka farimasi e ka furakɛlikɛyɔrɔ i yɛrɛ ka kɛ yɛrɛ ye ta o tugulen don dɔgɔtɔrɔso la an dun ko k'an ka yɛlɛma ko maaw ka taa k'an b'an yɛrɛ ta k'an bɛ se an yɛrɛ kɔrɔ k'an b'an jija an yɛrɛ la ka nin waleya ninnu to sen na an mara anw bɛ taa min nin ye anw yɛrɛ ye amara an ye dɔ kɛ maaw jalakili la dɛ an ye maaw gɛn dɛ an yɛrɛ dama t'a lajɛ sa an ka bɛn kɔnɔna in na yan ten an yɛrɛ dama t'a lajɛ sa an ka falen don an taabolow la ni maa min ka maa minɛna ni maa min ka maa welela tribunal la ni maa min ka se kɛra maa min ka maa ma a kɛra bolofara sugu sugu ye amara i b'a anw de wulilen k'an jɔ karisa ka se ka bila karisa ka se ka lajɛ maa surun jumɛn bɛ yen jɔnni ka maa bɛ fanga la o jɔnni ye n'anw yɛrɛ tɛ an ko an ka jamana ka falen nka an jogow ka t'u cogo la ɲɛmaaw de ka falen anw kɔmaaw ka to an cogo la an ka taa olu tɔɔrɔ maa joli bɛ bi amara ko b'a yɛrɛ minɛ n'a ka mɔgɔ ye fanga jɔyɔrɔ sɔrɔ denmisɛnnin joli bɛ bi ko o bɛ baara kɛ a wɔsi la bamakɔ kɔnɔ yan cɛsiri ni timinandiya a man ca dɛ yɛlɛma falen taaɲɛ nin bɛɛ lajɛlen tɛ taa anw yɛrɛ kɔ an ka cɛsiri n'an ka wuli ka jɔ kɔ n'an b'a fɛ a ka ɲɛ an k'an jija an yɛrɛ ka sɔn yɛlɛma ma n'an ma yɛlɛma u b'an yɛlɛma wa an filɛ sira min kan nin ye an bɛ ka taa cogo min a mara fɛn caman man ni mɔgɔ caman ye ko caman taabolo man ni mɔgɔ caman ye min ye biɲɛ kurabɔ ye a tɛ taa wɔyɔ kɔ dɛ o wɔyɔ bɛ kɛ cogo di i yɛrɛ k'i jija k'i cɛsiri k'i timinandiya hohahɔ minnu bɛ yen bi politiki bankun kan amara a kana aw tulo don a la dɛ foyi wɛrɛ tɛ jamana in taabolo kɔrɔ don a kɛcogo kɔrɔ don a fanga ɲini cogo kɔrɔ de ye nin ye minnu bɛ ɲɛmaaya la u k'u hakili to u yɛrɛ la bi k'an mago bɛ yɛlɛma la an b'a fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka yɛlɛma nka anw ka waleya fitininw an ka waleya minnu n'an bɛ jɔ a la
ni kɔlɔlɔbaw bɛ u la an ka jamana kan bi Amara o de kɛlen don ka an sɛgɛn dɛ n'i bilara yɔrɔ la n'i m'a dun u b'a fɔ k'i ye dangaden ye nka n'i minɛna ka bila kaso la k'a kun ni maa si kun tɛ ɲɔgɔn fɛ anw nɛnw falen ka teli dɛ i m'a mɛn u da sisan ko yɔrɔ min nafa ka bon ko olu bɛ taa ye o ti dɔwɛrɛ ye o a bɛ suma ka k'u kun yɔrɔ min Amara u b'u ɲɛsin o ma an bɛɛ k'a lajɛ sa dɔ kɛra an k'an jogow falen yaasa jamana a bɛ se ka lafiya cogo min sɔgɔmada in na nin ye an donkan ye k'i yɛrɛ fo i Keyita i ni cɛsiri i ni timinanja n'an bɔr'o la an bɛna kunnafoni kɔnɔna na bi énergie directeur ale ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan ko n'Ala sɔnna ma ko sunkalo kɔnɔna na min ye kurantigɛ ye ko caman bɛna na bɔ a la sefa wari k'a fɔ essence litiri miliyɔn 30 ko o kɔni o kɔnɔnen don an ka jamana kɔnɔ yan miliyɔn 30 in ko kan ka se ka kɛ ka kuran k'ale di maaw ma nimisiwasa kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni sunkalo ye énergie directeur n'o ye Ablaye Jibril Jalo ye n'an b'a wele ko Adu ale ye kibaruya in di kunnafonidilaw ma a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye énergie yɛrɛ bɛ taji min mara yaasa ka se ka baara kɛ suko ni dugusajɛ cɛ ko o kun tɛ olu bolo koyi k'olu kɔni kun bɛ ka taji baara don o don n'u ye min sɔrɔ u b'o kɛ ka baara kɛ Ablaye Jibril Jalo ko k'u ye fɛɛrɛ min sigi sen kan sunkalo ale ko hukumu kɔnɔna na ko n'Ala sɔnna a ma k'o bɛna na ni sɔnɔgɔya ye o sabula k'u ka wuli ka jɔ u ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen bɛnnen don o ma wa jamana ɲɛmaaw y'a ɲini u fɛ fana u k'u jija ko ni Ala sɔnna a ma ko min ye sunkalo kɔnɔna na ko kurantigɛ ko maaw bɛna na a ye k'a fɔ ko a bɛna na dɔgɔya kosɛbɛ o la sa ko yaasa ka se ka o kɛ k'u b'a ɲini jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛna na kunnafonidi dɔw sigi sen kan yaasa maaw ka se ka a faamuya o ko la waleyali hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye mɔgɔw ye u kɔni bɛ se ka mun bila u kunna u ka baaraw sunkalo kɔnɔna na n'Ala sɔnna a ma u na sɔnɔgɔya ye a ko la ko bi ko taji min bɛ u bolo o taji o kun tɛ labɔli kɛ nka nin waati in na min ye jamana ɲɛmaaw ye ko olu kɔni ye u jija cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na ka wuli ka jɔ kɛ ka taa taji ɲini ko bi min ye taji min bɛ yen n'o kan ka sɔrɔ u bolo o ye litiri miliyɔn 42 ye a y'a yira k'a fɔ ko o bɛ énergie bolo nin waati in na min ye miliyɔn 22 o kan ka na ka bɔ Nizɛrikaw fɛ yen miliyɔn 20 n'o ye litiri essence carburant litiri miliyɔn 20 ye o kan ka bɔ Irisilakaw fɛ yen nka ale bɛ tɛmɛ Togokaw ka jamana fɛ ka na an ka jamana kɔnɔ ko nin bɛɛ lajɛlen mana fara ɲɔgɔn kan sa o kan ka taa yɛrɛ sɔrɔ litiri miliyɔn 28 na min bɛna n'a to sunkalo ale bɛ se ka kunbɛn k'u ka baaraw u ka wulikajɔw u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛlen don yaasa nin taji ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka don a waati la ka na sɔrɔ mun bɛ u bolo yan n'u bɛ ka baara kɛ n'o ye ka dɔ fara o kan ni énergie directeur y'a yira fana k'a fɔ ko nin sen in ka a bɛna n'a to u ka se ka taji dɔ mara u bolokɔrɔ min b'a to baara bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ Amara ko n'an b'a fɛ ka kuran sɔrɔ kurantigɛ kana kɛ fiyewu k'o fana fɛɛrɛ bɛ yen dɛ u mago bɛ min na i b'o dɔn miliyɔn 500 taji u mago b'o de la citerne 101 a bɛ bɛn o de ma yaasa jamana bɛɛ lajɛlen ka kuran sɔrɔ san 2024 kɔnɔna na a wari sefa wari miliyari 309 a bɛ bɛn o de ma dɔ tɛ t'o da tabali kan kurantigɛ ka ban pewu nka Amara énergie directeur ka kuma kɛrɛfɛ n'i y'a jateminɛ a bɛ n'a fɔ u bɛ fɛ ka dɔ fara kuran sɔngɔ kan a m'i tilen k'a fɔ sa nka a ka kumaw olu b'a yira k'a fɔ ko kurantigɛ kɔni yaasa ɲɛ ka sɔrɔ a la fɛɛrɛ bɛna na tigɛ olu yɛrɛ fɛ ka se ka dɔ sɔrɔ a sɔngɔw kan sunkalo ko hukumu kɔnɔna na hali bi Amara ko min ye da dumunifɛnw ye maaw magoɲɛfɛnw minnu bɛ sunkalo kɔnɔna na ko sugu falen don a la tɛwu Bamakɔ a bɛ cogo min Sikaso a bɛ ten ani jamana fan caman fɛ ko nka ko min y'a gɛlɛmayɔrɔ ye ko sunkalo mana se de k'u bɛna na dɔ fara a sɔngɔ kan o de la ɲina Bamakɔ kɔnɔna na maaw bɛ se ka t'u ka sanu kɛ yɔrɔ minnu na sɔnɔgɔya la ni o sɔngɔw sigilen don sen kan
u y'o butigi 19 o numéro di hakila k'a fɔ DNCC ma olu bɛ k'o kɛ kunun kuluba faama sigiyɔrɔ la jamana minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'o olu ka lasigidenw bi yan olu tun bɛ samɛ foli la Asimi fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko Mali u y'a jateminɛ k'a fɔ k'a bɛ ka yɛlɛma taama sira ta kunnafoni minnu bɛ ka di olu ka se ka don bɛrɛ la olu minnu yɛrɛ ye lasigidenw ye yan jamanakuntigi bɛ to ka weleli minnu kɛ ani ministre min bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna u bɛ se ka baara minnu kɛ k'o bɛ k'a to olu ka se ka faamuyali kɛ bi ko Mali ye taga sira min ta olu t'a fɔ ko olu tɛ o t'olu u kanu na nka olu ka laɲini ye min ye ɲɛfɔli ka to ka se ka kɛ u ye u fana bɛ se ka kɔmasegin kɛ u ka jamanaw ma cogo min Amara lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ a baden bɛɛ lajɛlen tun bɛ kunun kuluba Asimi k'u ma k'u k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko yɛlɛma min filɛ ka kɛ nin ye ko maliden fanba ka laɲini don laɲini min don olu nana yaasa ka se ka a lawaleya a baara kɛli ko a ma nɔgɔn ko nka ko u bɛn'u sinsin a kan yaasa maaw bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min kunnafoni ko u tɛna sɛgɛn o la sabula ɲɛfɔli o ye fanga taalan ye o tɛmɛnen kɔfɛ kuluba yɛrɛ baarakɛlaw olu fana y'u ka samɛ foli kɛ Asimi ye u y'u jira waleya ba minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ olu sɛnɛ kan Fuseni Jawara ne ale ye secrétaire général du gouvernement ye secrétaire général de la présidence ye ale kɔni ye laseli kɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka Asimi fo k'a tanu a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la président fana y'a ɲini u fɛ olu minnu yɛrɛ Amara Ja kuluba baarakɛla ka ca parti ale fana y'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri k'u jija cogoya sugu bɛɛ la danaya min dar'u kan k'u bila kuluba u k'a minɛn fa ale min ye jamana ɲɛmaa ye ale bɛ wulikajɔ ni cɛsiri mun na yaasa a ka se ka ɲɛ a bolo fo k'olu de ka kɛ misali ye olu ka kɛ baarakɛlaw ye wa denmisɛnnin caman de bɛ kuluba a denmisɛnnin ka ca dɛ n'an bɔra yen premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale ye parti politique fara ɲɔgɔn kan kunungo ka laseli kɛ u ma laseli min senfɛ a ye ɲɛfɔli kɛ kun min na olu tun tɛ ka sɔn ka parti politique lamɛn ko sabula baara minnu tun bɛ yen o tun ye sɔrɔdasi baara ye jamana basigili ani fɛn dɔ ka se ka sigi sen kan ko nin kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye a b'u sigi ka ɲɛfɔli kɛ u ye baaraw bɛ ka kɛ cogo min gouvernement bɛ ka fɔ minnu kɛ bi yaasa u ka se ka faamuyali kɛ o la ko nka ko n'Ala sɔnna ma k'u tɛna fama ɲɔgɔn ma u na to ka nin barosigi ɲɔgɔnna kɛ jamana ale kɔnɔna na yaasa mɔgɔw bɛ se ka faamuyali kɛ Mali Burkina Niger o sɔrɔdasiw y'a yira k'a fɔ k'u bɛna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sɔrɔdasi ninnu jamana 3 in tɔgɔ la o baaraw kun cɛla kunun Nigerkaw fɛ yen sɛbɛn min n'u u bɛnna o kan sa u y'a yira k'a fɔ k'u kan ka jɛkulu min sigi n'a bɛ fɔ o ma force conjointe o layidu o lawaleyali kan ka ɲɛnabɔ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ fɛ o de la ko n'Ala sɔnna ma jamana ɲɛmɔgɔw ka lajɛ min kan ka kɛ Bamakɔ yan o hukumu kɔnɔna na sɛbɛn a na di u ma u k'a bila sen kan nka yan'o cɛ Amara ko jamana 3 in bɛ baara la ka ban dɛ a sɔrɔdasiw k'u bɛ baara la nka sen a na kɛ u taara minɛn minnu san u jɛra ka waleya minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ u b'a fɛ ka fɛn minnu sigi sen kan an'u ye fɛɛrɛ minnu labɛn u b'a fɛ k'o don koloso ɲɔgɔn na sen yaasa ka se ka baarabaw kɛ ɲɔgɔn fɛ AES ale force conjointe hukumu kɔnɔna na Mali wolomasiri tabaw ka chef d'état major y'a yira k'a fɔ ko min ye nin kalo in tile 6 ɲɔnɔngaw ka kasobo ko bin taara kɛ yen kan bin kɛlen yen kan sa ni ka wale ni bamaja wale kɛbaa minnu kun taar'o kɛ ko u y'olu bɔnɛ u nin na u sera ka marifa dɔw minɛ u la an'u ka mɔbili u y'a yira fana k'a fɔ ko kunungo sɔgɔmada joona fɛ Mali ale ni Guinée dancɛ la Kangaba mara la n'o ye Kure Mali ye bin taara kɛ yen finitigiw sigiyɔrɔ mun bɛ yen kan min ye polisi 2 ko o joginna an ka mɔbili 2 u y'o jeni Mercedes kelen o b'a la ale ni moto 2 wulikajɔ in kɔni bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko armée b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko maaw ko hakilina kɛ kelen ye sabula ko fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen don u nana se ka baara kɛ an sɔngɔkaw fɛ yen ni ɲigawale ni bamajawale kɛbaa maa 10 ɲɔgɔnna olu kɔni u y'olu fa ka kɛ ni nin kalo in tile 6 ye u kun taara la k'u bɛ bi bamajawale k'u b'o ta ka ɲɛsin labɛnzanga kan ma sɔrɔdasiw y'a yira k'a fɔ ko waleya in ma se ka sen sɔrɔ sabula maa minnu kun wulila motow caman kan Niger ale wolomasiri tabaw ni Mali taw olu kɔni ye bɛnbɛn kɛ ninnu na k'u caman daji halisa ale an sɔngɔ mara kelen kɔnɔna na jɛkulu min bɛ yen n'o ye gacha mɔgɔw ye sa olu y'a yira k'a fɔ ko bingali dɔ taara kɛ olu ka tile kɔnɔna na o bingali in senfɛ sa u ka maa kelen o fatura o senfɛ ani jamanaden kelen u y'a yira k'a fɔ ko yanni o waati in cɛ Bamajawale ni Yawale kɛbaw u kɔni kun taara bi dugu dɔw kan n'o ye baara ye Tabango wa an sɔngɔ cercle kelen fana kɔnɔna na fana u ye bitigi 2 dakari k'o minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'o ye ale ni katakata ni kelen Gamu ale ni wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa min bɛ Kidal kɔnɔna na olu taara Agel Ok taama kun ye min ye ka se ka Agel Ok ale sous-préfet k'o sigi a k'a ka baara kɛ i n'a fɔ a laɲininen don bi cogo min na fanga ale ka baarakɛlaw ka segin ka taa yɔrɔw la
yaasa maaw n'u bolo minɛnw bɛ se ka kisi cogo min armée yɛrɛ ka détachement min bɛ Agalo camp kɔnɔna na olu ye lakana kɛ yaasa min ye Gamu a n'a nɔfɛmɔgɔw ka taa fara préfet sous-préfet n'a ka maaw kan olu fana ka se ka baara kɛ Amara ko katakanitigi taara ni kɔɲɔmuso ka valise ye dɛ bingalikɛlaw u ye katakatani ani kɔɲɔmina ani maa minnu bɛ tugu kɔɲɔmuso kɔ k'u y'u bɛɛ lajɛlen de attaqué koyi waleya in kɛra Gawokaw fɛ yen kunun ko dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Dawuga ale bɛ Gabero commune kɔnɔna na seerew y'a yira k'a fɔ ko maa minnu ye waleya in kɔni kɛ k'u taara ni katakatani ye kɔɲɔmuso ale ka kɔɲɔminanw ale ni minɛn wɛrɛw ka taa ni olu bɛɛ lajɛlen maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen k'u y'olu jigin Buranakaw ko foyi ma olu sɔrɔ sabula u kun mago kun bɛ Amara an Buranakaw ka kɔɲɔ valise ka girin dɛ i b'a dɔn min b'a kɔnɔ sanu b'a la ninnu b'a kalama k'a fɔ ko sanu b'a kɔnɔ k'u taara ni o ye Gawo yaasa ka se ka na ni lafiya ye sa u ye sugu dɔ sigi sen kan sugu min n'o o bɛna n'a to basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min ka kɛ ni sunkalo daminɛ ye baara in ko nin y'a tako filanan ye a kɛ kun ye sa ka se ka maaw ladɔnniya min ye Gawo sɛnɛkɛlaw Gawo baganmaralaw maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baaraw kɛ baganmara hukumu kɔnɔna na Gawo olu ka se ka na n'u ka minɛnw ye u bɛ se ka lajɛ cogo min na Bamakɔ ya IAM secrétaire général n'o ye Siriman Seru Ɲare ye ale n'a nɔfɛmɔgɔ 7 ko u y'olu bila kaso la ka kɛɲɛ ni école min fatura FSEG la n'o ye Ahmed Traoré ye y'a yira k'a fɔ ko sigana kɛlen don k'a fɔ ko waleya minnu kɛra ye n'o kɛra kamalennin sata ye ko IAM mɔgɔ k'u dɔngɔ bɔ o ko la Gacha a yirala k'a fɔ Gawo mara la olu ka kɛlɛkɛcɛ 4 ɲɔgɔnna ko o minɛnen don nin waati in na kibaruya in ale dira an ka kunnafonidila dɔ fɛ n'o ye Yaya Tandina ye ale yɛrɛ bɛ Tɔnbɔkutu kɔnɔna na Adama Ben Jara k'a kɛlen ka tile kelen si Bamakɔ kasobonba la a ye laɲini kɛ k'u k'a bila ka taa Kɛɲɛrɔbakaw fɛ yen sabula a tun bɔra yen de ka na yaasa ka kiiri jaabi u bɛ se ka d'a ma cogo min na a na kɛ laɲini ale sabatira Adama denmisɛnninw n'o ye sifinw ye ko sini ko n'Ala n'a kɛra sɔnna a ma olu bɛna u ka jɛrɛ kɛ n'a fɔ min ma ko rentrée politique o bɛ kɛ muso kunda Korofinakaw olu fɛ nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ko min ye Adama Mama falenw bɛɛ lajɛlen mina na y'a kɛnɛ kan Alpha Omar Konare a n'a furumuso Adam Ba ko olu kan ka y'a kɛnɛ kan Korokaw fɛ yen Koro Dɔngɔnɔdugu kɔnɔna na ko maa minnu bɛ Burukinakaw fɛ n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ ka kɛ ni terroriste ka bingani labanw ye k'olu mɔgɔ camanba de nalen don ka na Korokaw fɛ nin waati in na min ye Koro ye k'a falen don kosɛbɛ maaw la maa minnu ye degun sɔrɔ Burukinakaw fɛ yen terroriste ka bingani laban na Segu gouverneur ale kɔni ye sɛbɛn ta sa k'a yira k'a fɔ ko min ye couvre-feu o bɛ na sigi ɲɔnɔ ale cercle bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye baara in ye n'o ye couvre-feu a bɛ daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 23 ka taa kun cɛ sɔgɔmada ɲɛ kaɲɛ 6 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye ko min ye ɲɔnɔ cercle dugu bɛɛ lajɛlen de bɛ a la mɔbiliw olu tɛ se ka boli a wagati kɔnɔna na maa o maa bɛ yen ne e kɔni yera waleya la ka sɔrɔ waleya minnu n'o ni finitigiw taw tɛ taa ɲɔgɔn fɛ sa sigana na u na e se ka e minɛ k'i lasago min ye yɔrɔw fana datugulen n'o ye checkpointiw ye u y'a yira k'o ko bɛna kɛ nɛgɛ kaɲɛ 21 ka taa dayɛlɛ nɛgɛ kaɲɛ 6 waati miniti 30 mana tɛmɛ o kan wa maa o maa bɛ yen fana sa n'o fana bɛ poste la n'o o ye koloni ye kilomɛtiri 26 ka kɛɲɛ Moribabugu ma ale ni ɛri ɲɔnɔ mɔgɔw olu minnu ka mobiliw talen n'u bɔlu olu bɛɛ lajɛlen dantigɛlen n'o sɛbɛn in kɔnɔna na Amara yaasa lafiya ka se ka don baara la cogo min na an ye min sɔrɔ sɔgɔmada in na n'o ye mars kalo tile 8 ye musow tɔgɔla don o ye nin ye Amara an bɛ dugawu kɛ sunkalo bɛ sɛnsɛn na ka na a sera kosɛbɛ a tɔ tora tile 4 ye an b'a fɔ san ko Ala ka musakaw nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye min ye si ni kɛnɛyali labanko ɲuman Ala k'a da an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ n'Ala sɔnna a ma Amara an n'an kunda Buguni kan Didadi an ta taa dɔɔnin dɔ yanni sunkalo cɛ an bɛ taa Didadi dɔɔnin dɔ yanni sunkalo cɛ lala bi n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ ni kuranko ma don a la Bugunikaw fɛ yen an na brève kɛ k'an to Buguni pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya Ala ka tile hɛrɛ d'an ma Ala ka sababu ɲuman k'an ye si ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an ka bi batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ توكلت على الله جوني جيجي سمي فما على الله توكلت على الله على دونغا
kuna dashi to ko tawakkalitu Allah alamani soche kuna dashi to ko tawakkalitu Allah adamu tumi so katlaki kuna da tawakkalitu Allah alamani soche kuna dashi to ko tawakkalitu Allah